kono jele bebe ka korosi kɛrɛfɛ de adu bebe ka fuko duguli fanu kono ne ba alu e jia wula nga furusa fo non t'inquiète pas et t'inquiète et ma t'inquiète pas ay jo nga kuma ay nte be wolo sarente ay jo sanga kuma toni fo bay ni e maramba ka fanu kono jele u be kono jele lo tato bebe ka futa do e maramba fanu nu ka koko koni u te nyogon kelete ende u te nyogon kuna blade iba kalama harama de mimbe horon faga jana tike ko ki sigi ka horon kuna bla ko nyenin kiye wallahi horon mi be supporter tato horon jeli de bila ka ki kuna bla publique mata ta mai buna harama de ma mai Chelo e de la ka maramba ka fanu sigile don keleta u be ka fota to ko nyenin ken karsa e aw de la ka yoro jume ate jamais aw de la ka maramba ka fanu de sigile doge ala e fe mi sutura ala e muso bonya kira e muso bonya meleke e muso hali dia ere malola muso bal perdi mais aw ma don kele ko maramba fanu de sigile ta to ko ka mo ka intimité ou la bla aw ya wallahi ama jamais aw ye maramba fanu sigile don kele ka life sigi ta to ka haramade lahara jugu la bla lahara mi ala ko ay fini mo ka fembo ali folo san tubabu ku nga ijini bo mo ko meta bin de ka ta to ani furabolo ki lahara dogo depuis otilela teado maramba fanu yo o respecte o to kela ate me trambla na terke jana tige ko na ye maramba fanu yo la utala aw ye maramba fanu sigile ta to ko do ye appel video ko ka position sugu beira ko ki sigi ga fo aw ya ai iba kalama haramade mogoni fi ibe mogola ede folo iba anyamogo de la etato anyamogo te son fe matanto akomogo te soma abe jeli de la mankamba maramba ko tanga bali fileta to kabe jeli de la ko ni yere kolosama chugo kabi nege abi nege ka gerila ka kula ki wagashi ya famia aba odongili bo pour ire parce que maramba ya yere tanga labana fa ijo labana ay la possibilité que pour que ko bébé sigi kala kelenga pour que ni ko bébé ba bega mi goro takata me a desara de he ngo digi dai dandande ay dogo na desara bi joge aluge mais aye nyuma minu ke oluma fo aluga kuma mo juguma unde be fo ay tesiri minu ke jana tike ko o te fore aye joga wuli menke aye mobili min ta ka isal ka carburant ka bolboli minge ka do mo bawka ka do haramadi ba u be balonen de bamako ma kelema bo don kele ka témoignage kita ko ka u be ka ni fo maramba ma don kele ngone maramba nana do ne ka ta to kanga ninke che mo be sayna fo fo me na saro don alaba nyi inyabe mo do la aka image be ka no a togo be ka tia kodo la ko atigi du wuli la blenen de domina kaka misoro siri kaka langana takati kama ko karsa kata adantigi tanto akore mu ni ay tata tara de ka boy kana deme ki kana nyade ki kana faraka kanya ni otigi togo be ka tia o ko kele na ite boko o demanti ibe boko jole na ne alu fle tanto ne be saya fusani malo ni maramba ku donande alu de ka wakati la mbe po o kele ni har nu be faga erezoka mbe boka ga tia dama mba fo ne koni na ube faga kan faga mais dondo ko na blenen ku be donne la maramba wula kana sene matato ko anga solution ni ko ina kan ko indila demseri fitini ama bo jonde be ni yetanto afurula ka to demseni akonana gerente wula kirni woyo wula ko o te fenwele de ko dawla min dira mata o don ni dawla ni maramba ku make dawla tuge mo shi kunta na do bamago yere te tala kama wa maramba da yere ma ala de sono no te bamago kadi sane wallahi san fini bia amen ne mani na bamago re kadi yoro kadi saibi farakatai alu ibe difference boni maramba ni jeli tawli alu ni maramba nyagara ka to dongli dala maramba be froki adresa afanu na de ko amata dawa ka fo ko ale fanni banne min daraka ko niya soro itse ko supporter kale sera ka mun tugum na ke ko mun maramba ma de go fofolo aba fore aye bo kono amai aye bo fanni banne ni kono fanni banne ni mai abe barka de bo mo kola
wa mangamba maram pere de bora ka fo Aliou Aliou mamba fo tuma be mais ne be jelmuso doye ko ne banen na ne fanen na ni ma se ka banen ni fanen kun se ke imane kanu eche Aliou kana kono ba kana ko jamani ngolu ko ni be ko kam melege atese ka dabla ni be kuma mais mam na je akam melege ala ta ka fo ay banen ni dabla banen ni fanen ni ma be barga de bo mokola apere de afo ni ko ibe ne fe banen to ni ne banen na utoy aye ne mam na je mogo min b'a fɛ ko ka ban ani mogo min t'a fɛ ko ka ban n'i y'a ye a tɛ dɔn hali ni mam ye i b'a dɔn ko mogo jugu tɛ merci hali ni ye mam ye i b'a dɔn ko mogo ŋaniya jugu maramu b'a den o den da bamana kɔnɔ a bɛɛ kɔnɔ jɛlen ni pɛrɛgali ye a bɛɛ a si tɛ jugu a la k'a fɔ k'u bɛ don juguya fin kɔnɔ f'i ka se ɲɛ ta ye cɛ min ye maramu bange a kɔnɔ jɛlen ni pɛrɛgali muso min y'a bange a kɔnɔ jɛlen ni pɛrɛgali ye maramu kabila bɛɛ de i b'a dɔn maramu ta ye siya de ye quoi a ma bɔ a la siya de don man maramu ta ye siya de ye mɔgɔ i b'a dɔn mɔgɔ jugu siw fana bɛ yen diɲɛ kɔnɔ quoi alu mɛ kuma kelen f'i ɲɛna aw b'a ka mobili bɛ san don min na sɔgɔmada fɛ a ma fɔ ne sen mama kɔ aw b'a ka mobili piri kɛra min ye maramu ko k'o ka dɔgɔn k'ale wa tɛ don mobili qualité kɔnɔ k'ale fa kelen ba kelen de aw y'ale yɛrɛ de ye a bɛ nafolo min ɲini a da de y'a fɔ n ye n b'a si so kɔnɔ a ko se n bɛ nafolo min ɲini n balimaw ta la ala ka n'a di yan se ayiwa n ka to filɛ ka n ka kuma f'i ye a kana taa fɔ aw ye dɛ n ko fana ka ne to ta sa maramu kumalakali misɛnmisɛnnin de ka di ne ye a to n ka kumalakali misɛnmisɛnnin ninnu kɛ sa a ko n ka kuma tɔ de fɛ n ko n k'a fɔ n ko n t'a fɔ n bɛna taa mobili de di aw ma sini n b'a kɛ surprise a la pe prix min fɔra ka dɔgɔ aw tɛ don mobili qualité kɔnɔ fɔ dugukolo meleke mobili prix fɔra ne ko maramu ɲɛ bɛ n don a la a ko se n tɛ k'a ɲini aw kama aw ba ye ne fa de aw ba ye ne ba de se aw ba n'a ka kumabaliya ne maramu de bɛ baga aw ma kɔrɔnin dɔgɔya ka n ka mandiya ni n ka lagariya kɔrɔbɔ hali aw t'a yɛlɛma ka ne maramu ɲɛda lajɛ aw sara ka dɔgɔ mobili la se ou bien ka taa don sanubilen de la ka d'a ma ne ko maramu ni aw tɛ kelen dɛ n ko e ye jamalamɔgɔ ye hali aw ye jamalamɔgɔ ye n ka jamaw cogoya tɛ kelen n ko ne kɔni tun bɛ fɛ i kun ka kɛ mobili ye komi i ye mobili di sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ ma i y'a di puwa ma k'a di aramata ma k'a di segu ma k'a di bɛɛ ma n ko ne tun bɛ fɛ i ka aw ta kɛ mobili ye a ko e k'i den ka aw ɲininka ta ni mobili ka dɛ n ko e de ko ne kana taa kumalakali kɛ dɛ a ko se an ka kɛ mobili ye mobili bɛ san duma ma fɔ ne se mama kɔ ani ɲɛji de ye mobili sa ka mobili di aw ma aw jɔlen tun bɛna crise kɛ de ko maramu k'a don sanu na k'i k'a dulɛ ko aw ayi n b'a d'i ma i bɛ don mobili kɔnɔ ko sanu bɛ n bolo ko bɛ dɔ ɲini ka fara ko a tɛnkɛ mikoro bɛ n bolo n jatigi ɲumanw balolen bɛ aw ne bɛ sanu n bɛ hectare de san ka sanu kɛ k'a fa wa n y'a fɔ i bɛ aw fɔ ko hectare jelimuso sanutigi tɔni san an bɛna an ka sanu bilali daminɛ so de kɔnɔ hectare k'a kɛ k'a fa k'a gun to labɛn ni ba cɛ bamakɔ kɔnɔ yan wa a b'a sɔrɔ mikoro juru la a wɔsi barika aw bɛ mobili min kɔnɔ a filan t'a kɔnɔ a bi yan aw bɛ mobili min kɔnɔ a ɲɔgɔnna t'a kɔnɔ mobili in bila mobili tɛ tugu bari ye ka taga pɛntiri ka tile mana kɛ tile la ka na di aw ba ma dɛ aw b'a ka mobili ye kura de ye mɔgɔ si sen ma deli ka so kɔnɔ aw ba tɛ awɔ ala sago jama silamɛ bɛɛ lajɛlen sago ne bɛ na jigin so ne ka forfait banna n ka juru bɛ mankan ba la n ka juru bɛ alu ye furu salen fɔ n b'a yɛrɛ la n ka kuma la se i kana jigi dɛ i ka numéro fɔ tan an bɛ forfait d'i ma kɛ i b'a ta sisan ne tɛ n ka numéro dɔn kun fɛ i t'a fɔ wa aw fana ka na ne kɔrɔbɔ sa hɛrɛ tɛ a ka na n kɔrɔbɔ sa i jɔ n bɛna téléphone ta i jɔ n ka numéro bɛna a bɛ taa n ka karamɔgɔ bɛ taa papier ta ne ka karamɔgɔ il a bɛ taa papier ta sa ayi mankan ba yɛrɛ la continue kuma la n bɛ forfait jigin i bolo aw bɛ nin wari sara de fo k'aw dabali ban bamakɔ yan i ka numéro 77 i jɔ n bɛna sɛbɛn i jɔ 2 tan de dabali